waleɲuman dɔn o bɛ di renouveau télé lajɛbaga kelen kelen na bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ni wagati na ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila bi araba renouveau sɔgɔmada kunnafoni kan. Nɛgɛ kaɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 19 ye an ka kumaso kɔnɔna la foli ni tanu ni ko di kanubaga jamakulu bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ni wagati kofɔli na aw minnu bɛ yen nɔ k'aw sera aw ka baarakɛyɔrɔw la aw ka telew bɛ renouveau la walima radio bɛ renouveau FM na an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fɔ aw minnu fana bɛ sokɔnɔnaw la ko aw sɔgɔlen don an na an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma ni yɔrɔ la lamɛnbaga jamakulu an tɛ ɲinɛ aw kɔ an mana sigi kɛnɛ kan don o don an bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ sabula jɛmukan in kɛnɛ bɛ sigi kanubaga jamakulu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye maa o maa bɛ nin jɛmukan in suit aw b'a sɔrɔ sira fɛn o fɛn fɛ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo o yɔrɔ la an bɛ renouveau FM lamɛnbagaw ka foli kɛ radio ɲɛlini ka bɔ Segu an bɛ Segukaw fana ka foli kɛ radio Bɛnkan ka bɔ Kɛrɛwani radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Bɛsago ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwuleni radio Danbe ka bɔ Bɔrɔn radio Faso Kanu ka bɔ Welesebugu radio Ciba FM ka bɔ Kati Falajɛ radio Nema FM ka bɔ Kasaro radio Tolérance ka bɔ Mopti radio Miracle FM ka bɔ Buguni radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu radio Altagadum ka bɔ Sikaso site internet Mali Bamada ka bɔ Fransi radio Mamelon ka bɔ Kebila ka fara Tamani kan fɛn bɛ tali kɛ radio Aljilala FM lamɛnbagaw an b'u ka foli kɛ radio Naniko FM ka bɔ Selinke an ka foli bɛ Selinge cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen ye maa minnu sɔgɔlen don an na an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ anw ka page Facebook kan renouveau FM renouveau télé page kan an ka foli bɛ an ka abonné bɛɛ lajɛlen ye tunkarankew ni yɔrɔ la an ka foli bɛ aw ye aw minnu fana bɛ wuli ka jɔ nasuguya bɛɛ lajɛlen sabati walasa ka se ka renouveau matin lasɔrɔ an ka foli bɛ aw ye maa minnu fana bɛ yen nɔ n'u bɛ nin jɛmukan in cari ŋaniya ɲumanya yɛrɛ kama bɛɛ lajɛlen ka se ka kunnafoni sanuman sɔrɔ groupe WhatsApp kan ka taa se YouTube sanfɛla ma an ka foli bɛ u bɛɛ lajɛlen ye o kanubaga bɛɛ k'i bisimila fɛn min kɔni bɛ tali kɛ bi la bi ye araba ye novembre kalo tile 2 san 2022 renouveau matin kɛnɛ bɛ na dayɛlɛ sisan anw ka dibila baarakɛbagaw an bɛ foliba di u ma u ye labɛnw sigi sen kan o la an bɛna don kibaruyaw olu kɔnɔna la sisan nɔ kumaso kɔnɔ yan nɔ bi an ma sababu yan Isa Kaba Sidibe ka fara Umar Koyita kan ani Fanta Tomota kunnafoniw olu bɛna dayɛlɛ sisan Umar Koyita Fanta Tomota i ni sɔgɔma kɔrɔ baasi tɛ i ni soli ka wuli i ni soli ka bɔ wagati yɛlɛma bɛ ka kɛ kosɛbɛ an bɛ ka bɔ période dɔ la an bɛna don dɔ wɛrɛ la kosɛbɛ an bɛ ka don nɛnɛ wagatiw la sisan bɛɛ lajɛlen b'a dɔn nɛnɛ wagati soli ka wuli a ma nɔgɔn parce que ni fiɲɛ sumalen minnu bɛ ci a ma nɔgɔn a ka kan an k'an protéger ka ɲɛ a bɛ cogo di kosɛbɛ i yɛrɛ dun ça va fariw sara a bɛ gɛjɛgɛjɛ alhamdulillah an bɛ ala tanu bi an bɛ dugawu kɛ ala ka nɔgɔya kɛ amina yarabi Fanta Tomota an bɛ foli kurakura ka ɲɛsin an lamɛnbaaw ma nin sanga in kɔnɔna na mama y'a fɔ cogo min na mama bɛ soli kɛ i sɔgɔ na a kɛra Mali kɔnɔna ani Mali kɔ kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u k'u bisimila renouveau sɔgɔmada foli kɛnɛ kan Omar Koyita bɛɛ lajɛlen bisimila minɛ sɔn dɔrɔn don kibaru i bɛna o dayɛlɛ kanubaga jamakulu ye yanni o cɛ an bɛ bakurubaw da kanubaga jamakulu kulo kan bi sɔgɔmada in na kuma se min bɛ an bolo kɔrɔ an ka décryptage kɔnɔna na ni o ye walawalali ye o de bɛ tali kɛ laïcité la laïcité kɔrɔ a bɛ mun de ko fɔ a bɛ tali kɛ waleya jumɛn de la an b'a fɛ ka mun de fɔ bi an ka décryptage kɔnɔna la a ye aw sɔgɔlen to anw na jɛmukan in kuncɛtɔ o walawalali jɔnjɔnw bɛna kɛ Isa Kaba Sidibe ale fɛ sariya sunba ɲɛbila baaraw kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya sunba ɲɛbila gafe kɔnɔna ko ni o ye avant projet de constitution ye bi sɔgɔmada in na ko kura ani Isa Kaba bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ a na article damadamani ta ko kura ka o walawala bamanankan na walasa bɛɛ lajɛlen k'a dɔn kuma minnu fɔlen don avant projet de constitution ale kɔnɔna la fɛn min kɔni bɛ tali kɛ taa ni ka segin kibaruyaw la o lasew bɛ kɛ Sori Ibrahim Diallo ale fɛ anw ka bi maa welelen o kɔni ye Musa Gindo ye Musa Gindo an bɛna wele bila ma ka se ka masala fɛn min kɔni bɛ tali kɛ magistrat ni o ye kiiri tigilamɔgɔw ye olu ko kan ko kuma dɔ ale kan Musa Gindo an n'a bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ direct la bi jɛmukan in ale kɔnɔna la anw ka don fɔli duman bɛ yan kunnafoni gafe minnu bɔra
bi arabadoya in na olu ɲɛfura fɔlɔ laseliw bɛ kɛ ka fara Alexis ka hakililan kan ni anw ko Alexis ma sɔn kɛnɛya kunnafoni o fɛnɛ bɛ yan nɔ Awa Daɲogo ale ka yamaruyaw kɔnɔna la dakuru ɲɛ kelen na aw bɛ deli ka fɛn o fɛn sɔrɔ jɛmukan in kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na bɛɛ lajɛlen bɛna lase aw ma bonya ani karama kɔnɔ ko bɛɛ k'i bisimila wagati bolo da cogo filɛ. Umar Koita. Fanta Tumata. Bɛ sira jumɛn ka don kibaru dayɛlɛ? Baasi tɛ ala ni sira jan n bɛ doni don kibaru ye bi an daminɛ se bakuruba saba ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali ani Burukina olu ka jɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na Burukina jamana ɲɛmaa kura a yirala k'a fɔ ko ale kɔni kundalen don Mali kan ka bɛn bi ma a nana mun na an bɛna an da don la ko walawala ka fara o kan fɛn min kɔni bɛ somayɛ fɔ ale maa ɲɛmaa ko fɔ a kun yirala k'a fɔ ko ale kɔni kun minɛna maa banbagaciw fɛ nka a yirala k'a fɔ ko a tilala ka bila an bɛna an da don fana na ka o ɲɛfɔ ka fara o kan bɛngɛnna wale a yirala k'a fɔ o kɔni o fanga bɛ ka bonya nka o mara kɔnɔna na k'a sababu kɛ maa banbagaciw u bɛ ka waleya jugu ta ka maaw yɛrɛ sɛgɛrɛ minnu ye maa siviliw ye ka olu sɛgɛrɛ ni Awa Tafili Ture ka yamaruya an bɛna nin bɛɛ walawala sisan. An bɛ segin ka foli kurakura ka ɲɛsin o bɛɛ lajɛlen ma maa maa bɛ soli k'i sɔgɔ na a sigilen don yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra Mali kɔnɔna ani Mali kɔkan an b'aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka bisimila don kibaru ale kɛnɛ kan fɛn min kɔni Mali ani Burukina olu ka jɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Burukina jamana ɲɛmaa ni o bɛ kapitɛni Ibrahim Traore ko fɔ ale kɔni makɔnɔnen don Bamakɔ ka bɛn bi donya ma ni a yɛrɛ bɛ Burukina fanga ɲɛmaa maa caman ɲɛma ka na ni ale sigira ka bɛn septembre kalo tile 30 san 2022 ma kapitɛni Ibrahima Traore ale kɔni mina ka taama fɔlɔ ka o kɔni kɛ k'i ɲɛsin Mali ma ani a ka maaw kɔni mina na walasa cogo min na ani an ka jamana ɲɛmaa ni o bɛ colonel Asimi Goita ko fɔ u ka se ka sigi ka kuma fɛn bɛɛ tali kɛ Mali ani Burukina cɛla la ka taa se lakanabaliya fanga wɔrɔntɛlen min bɛ nin jamana fila in na ani ka taa se frontière min ni banbagaciw ka yaala ka ca kosɛbɛ ni a bɛ fɔ a ma zone de 3 frontière ka se ka kuma lakana a bɛ se ka sabati ni yɔrɔ kofɔlen ninnu na cogo min na ka tɛmɛ ni an ye kunnafoniyaw sɔrɔ cogo min na hukumu kɔnɔna na sa a kɔni bɛ jira k'a fɔ Ibrahim Traore ale ka nin nalen kɔni bɛ da a ye maa min nɔrɔ bila ni o bɛ Yetina Henri Sandawo Daminba ale ko fɔ ale ka bɔli yan nɔ ni o kɛra septembre kalo kɔnɔna na a bɛ da o ta kan a ko mana kɛ cogo min na don nataw la an na don kibaru la k'a bɛɛ lajɛlen walawala. Guinée équatoriale kaw fɛ yen nɔ an da sera ma an ka kunnafoni tɛmɛnenw la fɛn min kɔni olu bɛ ka sɛgɛsɛgɛli waleya dɔ bila sen kan min kɔni ka maaw jateminɛ papier ko la o hukumu kɔni kɔnɔna na kunnafoni minnu sɔrɔla a yirala k'a fɔ ko maliyɛn minnu kɔni kun minɛna yen nɔ ko ni a yirala kibaru fɔlɔ la k'a fɔ ko maa 148 ɲɔgɔnna don bi na ko dɔ kɔni farala o kan ko a bɛ maa 170 ɲɔgɔnna de la ka tɛmɛ ni kunnafoniya minnu sɔrɔla Mamadou Lamine Ban fɛ ni ale yɛrɛ ɲɛsinmɛ chargé des affaires sociales la kɛrɛnkɛrɛnnenya la au conseil des maliens de l'extérieur la an ye kunnafoniya min sɔrɔ ale fanfɛla la ale kɔni a yira k'a fɔ ko maliyɛn minnu kɔni minɛnen don nin yɔrɔ kofɔlen na bi na ka tɛmɛ ni Guinékaw olu ye nin sɛgɛsɛgɛli baara min bila sen kan ko dɔ de bɛ ka fara a kan o hukumu kɔnɔna na sa a kɔni yirala k'a fɔ bi ko a bɛ maa 170 ɲɔgɔnna de la ko wulikajɔw kɔni sabatilen don walasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ u ka kow la. Kunnafoniko nasirala alisa fɛn bɛɛ tali kɛ Bank of Africa la lolu ka Senegal kun bɛ baarabila min na ni u ye a baarabilaw daminɛ ka bɛn octobre kalo tile 31 ma ni o kun bɛ bɛn ntɛnɛndon ma a yirala k'a fɔ k'u kɔni ye baara o waleyaw sonsori fɔlɔ ka sababu kɛ ka tɛmɛ ni kunnafoniya min sɔrɔla u ka secrétaire général fɛ a yirala k'a fɔ ko ni sonsoroli ni o bɛ tali kɛ u ka baarabila baaraw la ko a kɔni bɔra fɛn bɛɛ tali kɛ banki maa ɲɛma olu y'u sen doni min don baara la walasa cogo min na sigikafɔw bɛ se ka kɛ cogo min na u ka laɲini fanbaw olu bɛ se ka taa sɛbɛnko la cogo min na o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko waleyaw bɛna bila sen kan walasa sigikafɔw ka se ka kɛ u ka hakilila falenfalenw kɛ fɛn bɛɛ tali kɛ baaraw bɛ se ka bila sen kan cogo min na u ka laɲini fanbaw olu bɛ se ka ta bala cogo min na u kɔni ye u ka baarabila u y'o sonsori ka bɛn kununko tarata novembre kalo tile fɔlɔ ale ma. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye halisa an da sera ma an ka kununko kunnafoniw na fɛn bɛɛ tali kɛ ɲɛnaminimafɛn ni o bɛ cocaïne ko fɔ o kilogramme 300 ɲɔgɔnna o kɔni minɛna Mali ani Sénégalais olu cɛla la ka tɛmɛ ni kunnafoni sɔrɔ cogoyaw ye ni ɲɛnaminimafɛn min minɛna ni a bɛ cocaïne kilogramme 300 ko fɔ ko a musaka bɛ t'i jɔ fo euro wari miliyɔn 37 na n'i y'a yɛlɛma franc CFA la a bɛ taa miliyari 24 ɲɔgɔnna na ka tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye a yirala k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna ɲɛnaminimafɛn nafamaba kɔni ma deli ka minɛ Sénégalikaw fɛ yen nɔ
kabi a baaraw daminɛna kabi san ba fila ani tan ani kɔnɔntɔn waatiw la nin wale in kɔni a yirala k'a fɔ bolodara ni ɲɛnaminimafɛn kan ka bɛn dimanche don octobre kalo tile 30 ma an ka jɛ an ka lasew lamɛn. awɔ a ka ca ni san caman ye farafina tilebiyanfan kɛmɛ yɔrɔ ye ɲɛnaminifɛnw olu tɛmɛsira minnu yɛrɛ bɛ bɔ yɔrɔ la n'a bɛ wele Amérique latine n'u dabɔkun ye jamana ye n'o ye Europe ye. sibiridon ɲɛnaminifɛnw minɛna Kidira yɔrɔ Mali frontière. ɲɛnaminifɛn yɛrɛ tun bɛ kamiyon kɔnɔ min sumanin bɛ ni sɛbɛnw yɛrɛ b'a yira k'a fɔ kamiyon in a bɔla Mali la ni a yɛrɛ bɛ k'a kun da Dakar kan i n'a fɔ sɛbɛnfura y'a yira cogo min na. maa fila min tun bɛ ka bolimafɛn boli n'o ye kamiyon ye tɛgɛ dala olu kan ka ɲɛnaminifɛn ninnu minɛ o la min yɛrɛ musaka bɛ t'i jɔ fo miliyari 24 na franc CFA la euro la miliyɔn 37 wa wari dɔw sɔrɔla i n'a fɔ dollar franc CFA franc guinéen Lyon ani Ouguiya n'o yɛrɛ Sierra Leone ani Mauritanie o wariw ye olu minɛna mobilibolila fila ninnu bolo n'u yɛrɛ yirala k'a fɔ ko yɔrɔ do ɲɛnaminifɛnw tɛmɛsira don farafina tilebiyanfan a n'a cɛmancɛyanfan olu kɛmɛ bibi na yɔrɔ fɛnɛ ye ni ɲɛnaminifɛnw tali fanga ka bon yɔrɔ la an bɛ waati min na n'o yɛrɛ jateminɛ kɛla cakɛda fɛ n'o ye Office des Nations Unies contre la drogue et le crime n'u yɛrɛ bɔla n'a sɛbɛn ye juin kalo kɔnɔ. Kunnafoni nasira la alisa mi tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye ka kɛɲɛ ni don kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ yen nɔ ni o dabɔ mɛn yatimɛw kama ni a bɛ fɔ a ma journée nationale des pupilles de la république. kuluba fɛn min kɔni bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa la ale kɔni ye o don ɲɛnamaya a fɛ yen ka bɛn octobre kalo tile 31 ma ntɛnɛndon hukumu kɔni kɔnɔna na jamana ɲɛmaa ani ka taa se den minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ finitigila ka den minnu dɛnna kɛlɛyɔrɔ la olu denw kofɔ o kɔni ye o waleya kɔni la ɲɛnamaya ni ka jɔnjɔn sɛbɛnni ka waleya kɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka nin denmisɛn ninnu nisɔndiya ni a kɛra ka bolimafɛn dɔ di u bɛ yɔrɔ min na mara yɔrɔ min ma o kow la an ka jɛ an ka lasew lamɛn Gabriel Keita ale fɛ. don ye donba de ye an ka denmisɛnninw an n'an ka denmisɛnnin pipiw jamana ka foroba fala n'o y'a bamanankanama ye faso ka fala bɛ yen jamana ka fala bɛ yen o fila faralen ɲɔgɔn kan o ye faso ka foroba falaw ye n'a bɛ fɔ min ma pupille de la république. donc bi an ye mɔgɔ kura sɔrɔ mɔgɔ 200 ani 87 o hakɛya la mɔgɔ 37 olu ye jamana ka falaw ye pupille de l'état o tɔ mɔgɔ 200 ani 50 o ye pupille de la nation ye bi an tɔgɔladon ye bi ye denmisɛnninw falaw ka tɔgɔladon ye jamana yɛrɛ ye min sigi sen kan salon donc salon fɛti kɛra ɲinan y'a siɲɛ 2nan ye a fɛti fana ka kɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw waleɲuman dɔw la ka waleɲuman dɔn fana a ye denmisɛnninw bisimila a ka so kɔnɔ don bɛɛ an tɛ na yan bɛɛ fana tɛ se ka na yan k'a ka yɔrɔ bɛɛ yira an na ani an ka jɛ ka photo ta o cérémonie fɛ a ye cadeau caman fana di denmisɛnninw ma aw yɛrɛ y'a ye jaw la ani a ye kit scolaire kalamina n'an ko denmisɛnninw ka kalan kɛ kalamina ɲuman de dir'u ma a baden filɛ carton kɔnɔ a caman ba donc k'a fɔ la an y'a fɔ ko an mago bɛ mobili la pick-up dira ma minibus placé 33 placé o dira donc bi ye 70 placé aw yɛrɛ ye mobili ye kura-kuraba de ye k'a fɔ k'a kɛ waleɲuman dɔw la denmisɛnninw kɔntana a ka ca Ala fɛ an na se ka activité caman kɛ n'o ye fana kalo saba kabini a daminɛna 2018-2019 pipi fɔlɔw tara kalo saba fɛn fɛn ye tɔgɔ bɛ décret kan a ma fɔ ka kalo saba panna mɔgɔ kunna a bɛ dila a ɲɛ kan parce que u ka wari bɛ bila ka taa compte bancaire de la o ye nɔ ka di o y'a dɔn bɛɛ b'a sɔrɔ u bɛɛ nisɔndiyalen fana don. an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye jamana kɔni ka nin waleya kɔni dabɔlen don ka se ka lakodɔnni kɛ nin den ninnu ye ka sababu kɛ u bangebaw olu kɔni ye cɛsiri min kɛ fasoko la ni u danyana fasoko la an bɛ tɛmɛ ni kunnafoni cogoyaw ye ka tɛmɛ ni an ye kunnafoni cɔrɔ sɔrɔ cogo min na ka bɔ an baarakɛɲɔgɔn studio tamani mɔɔw fɛ a yirala k'a fɔ maa banbagaci dɔ maa minnu lakomadɔn ko olu kɔni bolimafɛn na ko ntɛnɛn don octobre kalo tile 31 olu kɔni donna dugu kɔnɔ ni o bɛ mozanga kofɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Asongo ale mara kɔnɔ a yirala k'a fɔ kunnafoni sɔrɔ cogo la ko ni maa banbagaci ninnu kɔni ye yɔrɔ caman jeni kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolimafɛn 7
ɲɔgɔnna ni o bɛ bolimafɛn sen 4 kofɔ u y'olu kɔni jeni min yɛrɛ kɔni ni o bɛ u ka kɛnɛyaso tigilamaw olu ka bolo kan o kuma kɔnɔna na kunnafoni sɔrɔ cogo la yirala k'a fɔ ko maa kɔni ni ma to nin waleya na nka ko tiɲɛni caman waleya caman o kɛra ni maa banbagaci ninnu fɛ ka bi kunnafoni kunfɔlɔ datugu bɛnganiya wale kɔni a yirala k'a fɔ ko o fanga bonyanen don kosɛbɛ ka ɲɛsin fɛn min bɛ sibiliw ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo marabolo kɔnɔna na ka tɛmɛ ni kunnafoni min ni o sɔrɔla ni a bilala jakulu fɛ ni o bɛ plateforme des mouvements du 14 juin 2014 olu ko fɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko bɛnganiya wale bɛ ka taa kosɛbɛ ka maaw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min bɛ ni o bɛ campaignement Dayina ale ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Asiwaja ale mara kɔnɔna na an ka jɛ an ka lasew lamɛn Asitan Jara ale fɛ. Plateforme y'a yira k'a fɔ ko banbagaci dɔw bɛ yen n'a bɛ wele ko Daeshi Maw olu kɔni y'u senfa ka don Dayina kɔnɔna la min yɛrɛ bɛ Anjuwaji yɛrɛ mara ko fɔ Gawo mara fɛ u selen kɔfɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na lakanali jɛkulu dɔw n'olu yɛrɛ bɛ wele groupe d'autodéfense olu n'u jɛɲɔgɔnw n'o bɛ tali kɛ Gatiya la olu kɔni ye wulikajɔ ta ka ni maa kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ i n'a fɔ kunnafoniyaw b'a yira cogoya min na u karilen kɔfɛ ɲɔgɔn na n'a yɛrɛ kɛra caman kɔnɔna la groupe d'autodéfense ale kɔni sera ka mɔgɔ 15 faga u la ani k'u ka kɛlɛkɛminɛw minɛ u la ani tuguni bagan minnu tun minɛlen don u fɛ ka olu minɛ plateforme mɔgɔ 9 kɔni sara fo ka taa se civil mɔgɔ 4 ma ka kɛɲɛ ni nin waleya in ye n'a kɛlen don ka fagali caman ɲɛsin sigidalamaw ma kabini san caman ka kɛɲɛ ni banbaci walew ye o de kama plateforme ye weleweleda k'a ɲɛsin finitigilakaw ma fo ka taa se MINUSMA ma walasa fɛɛrɛ ka tigɛ ni waleya ninnu na u ka lase in kɔnɔna la plateforme tilala ka weleweleda tuguni k'a ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ani baɲumankɛw ma ka kɛɲɛ ni nin waleya ninnu ye Anjuwaji kɔnɔna la n'a kɛra sababu ye ka gɛlɛya caman lase mɔgɔ dɔw ka ɲɛnɛmaya ma. Aya nin kun bɛ tali kɛ kunnafoni tako fɔlɔ la an sera ka minnu sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka di aw ma Fanta Tumata. Naam. Nin bɛ dansigi kunnafoni tako fɔlɔ la yani an ka don tako filanan olu hukumu kɔnɔna na. Omar Koita k'i fo yani o cɛ an bɛ tɛmɛ ni kibaruya tɔw ye ni sanga kɔnɔna la fulakɛ bisimila wagati sera Sori Ibrahim Diallo Sori bɛna taga ni an ye Bamako fan jumɛn sɔgɔmada in na yetaw bɛna boli fɛn jumɛnw kan gɛlɛya jumɛn bɛ an ka siraba kanaw la an ka bi nɛgɛ kɛrɛfɛtigi ye Magan Jakite Mackenzie i b'a lajɛ n'ani Sori sera ka ɲɔgɔn lasɔrɔ.